biri biri kojo soda soya kala sisa ni ma sisa arumagani kumba mga bisu ito pulo jarene fantanya kane pantanya kabinane bali makentanya munakera aruna samare chakana fini mimbalu dogo yara sangare bari bari kabila masa ya minyenda kasulika yara suruka kabari kabila fala nimbala kabari kabila furuke ni kanuke ya kibili demba nyamakala wanyamakala be parola sidiki de umusangare alube bonya bejali yalla kuma mandi akoko bari sangare bari sangare bari sioro jugu bari daro jugu ko bari makala bila na madama ufara ya bari makala bila na makama gufila ke bade munakera pulo awa dana nyuma ni bina neso joli kene tala dana nyumani okake tele miji ya dana nyumana e sabali foli kelaw tonganda bila samuna sangumeni kolokumbe polosi tikacha kitani fola sabali ya kanu kumado afolo bedo abeba ngakane ni furuke wele kangana ni nyama kala bila basikuli kono mali basikili te wili tugu aruna sangare ni karamori kamale mbae au nyere ye jeli den so fole nya sangare bari furuke yetega kangana fila kenene Shekumaru talia tile keno tile mabete misari nyala Shekibra manyasi akile ke akara albaharu ye Aunana chigi ya barikada ye Aunana kanu barikada ye pulo O pulo kikiri pulo kakara minata bamangore Kofila ye nona kene niye fima minyala fila ludote munokera milion tandu nimbaga manjantugu animbaka chakenema milion ta animbaka chakenema aruna sangare kibili demba ya ye muri kamera chamamba ninga iba soro pongo bisokono ni enjaro de ana gushira abe hina masawele ni enjaro de na gushira abi sabati masaw wele aruna sangare ni yejero de na gushira abi koso masaw wele dondola ne de ya fanya makala ya kana ngoni kera che ni cho wele la sani ka bo sababe atoka yila afole jumeye foka soro mabi maso ikoso mabi mabonya ikoso ma bisira manye ikoson koson sababi morika menna ala kama morika inishu fami dona beina fo furujugu tiza furujugu tiba kaduku ngamba ubato
diɲɛ kɔnɔ ni den kɛni nana fila de bɛ yen, fila Haruna Sangare fila. Aw b'o fila dɔn i bɛna diɲɛ kɔnɔ ka na maaw tɔɔrɔ walima maaw k'i tɔɔrɔ, nin fɛn fila de bɛ yen. Nka n fa Alimami Ba y'a fɔ n ye, a ko maaw k'i tɔɔrɔ o de ka fisa i ka maaw tɔɔrɔ. Maaw b'i tɔɔrɔ cogo di? N'i kɛra dɔnnibaa ye Haruna Sangare jama bɛ na, n'i ko jama dɔrɔn i ko tɔɔrɔya, parce que jama ni tɔɔrɔ de bɛ na. N'i banna ka jama ka tɔɔrɔ kun, Ala bɛ sɔnni in gosi la k'a di maa dɔ ma min bɛ se ka jama ka tɔɔrɔ kun. Morikɛ min ye jama ka tɔɔrɔ kun, don o don ni Ala bɛ dɔ fara a ka bonya kan, don o don ni Ala bɛ dɔ fara a ka sɔrɔ kan, don o don ni Ala bɛ dɔ fara a ka garizigɛ kan. Pullo jamu yere, jamu yere. A ko ni bi sɔba kɔrɔ bakili de fo ni ye tagati de Mamu Fofana wele sokɛw kɛ i n'a fɔ dana ɲumani ye a jamariyatu de i dana ɲumani. Gayinako n'i y'a mɛn ɲamakalaw da ko Gayinako a tɛ saga gɛnna wele, a tɛ misi gɛnna wele, a bɛ denkɛw de wele, a bɛ fɔ minnu ma ko Gayinako Sudu Baba. Alhaji Alayi de Gayinako. Ya wondi Haruna bijali so million. Ya wondi Haruna bijali so wari Haruna nyana mancha anyati soro Haruna nyati soro burama sanu bi soro Haruna nyati soro fini bi soro Haruna nyati soro anyati soro Haruna nyati soro. Asera iya filayo Haruna bidona filayo ijanna ale hayada hey filayo fila bidona buguturu filayo fila bidona bugujeza filayo fila bidona filayo ijanna ale tage joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire iya fila bidona filayo ijanna yalla hayada tagare osera. merci. Nkelemba bedo, nkelemba befo, nkelemba bechen. Non ko an bɛ barika da su in na an bɛ si yan nka komi studio bɛ zikiri solo bolo Haruna miliyɔn ta in a barika bɛ da diɲɛ bɛ bɔ a kalama ni Ala sɔnna inshallah.